Aw ni yankuma, an bɛna dɛgɛ dilan cogonin dɔ de kɛ. Dɛgɛ min don, a ka nɔgɔn wa a ka teli, wa a bɛ diya jimanfɛn kanubaw ye ani muso minnu fana bɛ sin di denmisɛnw ma. A b'a to i sinji tɛ dɛsɛ abada. An ka saɲɔmugu sini temi vɛri ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko, an bɛna ale de tɛntɛn. An ka saɲɔmugu in dɛgɛ nafɛn kɛlen don a la ani kɔgɔ fana. I b'o baara bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka taa di sinikɛyɔrɔ la o k'a sin sa. Ani fana malo dɔɔni fililen don an ɲɛfɛ. An bɛna ji k'a la sisan k'a lami. A bɛ i n'a fɔ ne ye temi vɛri ɲɛ 2 ji, ne y'o de kɛ k'a lami kosɛbɛ. An b'a foroki ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a mɔni dabɔ sa. I b'a mɔ k'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. Nin dɛgɛ min dilantɔ filɛ nin ye, kɔrɔnfɛmɔgɔw b'a dɔn kosɛbɛ, segukaw b'a dɔn, wa hali nizɛrikaw fana b'a dɔn. A mɔtɔ de filɛ nin ye an fɛ tan dɔ. Ne ni maana minnu b'a fɔ k'olu b'a fɛ ka kɛ pupurupuni ye ka bonya dɔɔni, a dɛgɛ filɛ dɛ, n'i tugura nin dɛgɛ in na, i yɛrɛ b'a jɔdaba y'i farikolo la. A mɔnen bannen filɛ nin ye, an y'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An ka ɲintin sigilen ta kan, an bɛna a bila bila an ka ɲintin kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a fini dabɔ sa. N'a sɔrɔla popilini b'i bolo, i bɛ se ka popilini da i ka ɲintin kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a dada o sanfɛ. Komi o tɛ ne bolo, ne bɛ n ta kɛ tan cogo in na, baasi kelen t'a la. An bɛ barama buga da la miniti 20 bɔɲɔgɔnko kɔni, a bɛ fin k'a se. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, nin t'a finnen selen ya. An b'a ta sisan ka sɔrɔ ka taa baara tɔ kɛ. An b'a kuru ci dɔɔni dɔɔni, aw yɛrɛ b'a ye k'a fɔ k'a kɔnɔna mɔnna koyi. An b'a kuru ci ci tan dɔ ka sɔrɔ ka kɛfɛn tɔw k'a la, n'o ye nɔnɔmanfɛnw ye. I bɛ nɔnɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. I n'a fɔ nin ye yawuru kelen talen ne fɛ, ne bɛ n'o k'a la ka sɔrɔ ka ji dɔɔni fara a kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an b'a kuru ci ci dɔɔni ka bɔ ɲɔgɔn na. A ci man gɛlɛn, n'i y'i fanga dɛrɛ a kan dɔɔni dɔrɔn, i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka ɲɔgɔn bila ten tɔ. An bɛ sukaro k'a la, i bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne ye kuyɛriba ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko de kɛ n ta la. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka nɔnɔmugu ko in jateminɛ. I bɛ nɔnɔmugu ko in fana kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla nɔnɔ wɛrɛw de b'i bolo, baasi foyi t'a la, i dan ye dɔrɔn ka fɛn dɔ k'a la. N'a sɔrɔla ko nɔnɔ yɛrɛ t'i bolo fiyewu, i bɛ se ka zira k'a la. Zira fana n'a ka di kosɛbɛ. N'Ala ka jɛ ye, an bɛna zirama kɛ. An bɛ jinin kuruma k'a la ka sɔrɔ k'a ɲagami ɲɔgɔn na sa. Ne ni maa nɔ, n'i ye nin tigɛ in nin kan, a b'i sin kɛ denw. Ba tɛ jɔrɔ sinko la bilen k'a di den ma. Wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ko jiminɛge b'u sɛgɛn sunko la, aw bɛ jibaden k'a la k'a min, a ka ɲi aw fana ma. Aw bisimila.